Auniche awadana la renouveau de le sugantili la bi araba utukalo kileta anikele samba fla ani mugan kile on ni sonja lembe au bisimla sormana na kokura folini wale nyumando ko di au kilingilina bela jelema ka foko beki bisimla renouveau matin ya kena sikitoy. Renouveau sormana kuna foni kene mi mesigi kaseka auka kuna foni au kun folo di auma na ke jien yoro mi matu auka kuna siri obe bampeu auka kile journée konna la ni o kene sigilin au ni leduta au yi ka foni kene amena alanya na maya dogo kun kono chien duru kadam netene katasi jumama neke kanya wolonvla o mana temeni sangata ani dure katabla neke kanye konontona kanu mo ani aula soro sormadaina au ni sonjalino olaka au kilingilina bela jelinfo au munumeno ko au yi auka chakero la soro kaban obe solika wuli ke bako ko fo amana sikini kenen kan ambi foloka olude fo sawla amana ron chuka shila o munu fene be no ni sanga konna la ni obe o soko nawla aw soko linu ana ambe aw bela jilen fo ka be wali nyuma kenen kan bi soko marena fene ina fo dun temeluna kuna funi kulu girin chama ne be ambolo ko ka lasi awma aw ka kuna siri ni yo o banto e pew aw dibila barake bako ambe o bela jilen fo ka o wali nyuma don kalamsa sanogo la jos fo sabla amadou el kunare ale tu se mekerekela cliff la konna la damsa sanogo ani ay baran ke ñogon fe amba fu ola so ko madina on ni son jalembe amadou la soro gawo kawka amadou warka sabu abadi ndabani jisma gunde isabu antaro ka jam gawo kawbe di alhamdulillah akara fa mai klefla j'espère que kuna funi chama soro la kana kuna funi chama na lakika anyo de fo benika baradu do bi se krofo gwanzani kuma langulu voni matengele malila o do refana misi kuna funi dili nga tina funi se ka difika ta suna ka mini hali aso riski bala manati ma dawo dala o angani yakanu amedo awo mseni befe hali no ba so do sigile no klimu kro bon bara bena takabolo do mami ga bara manage kli koro bara be alamine no mi fana chance soro ga klimu koro o fene o chancier ibisimla tabarakala soni ini kanu mo be na nyogala soro ala sona ame ambulo flado sanklo boro chafu boro afale do ama boka to bebi ka famia soro ala nyofo ni benika barado fanta tumuta munu mise to tabula oluka do gwasoro munu be no lu mise ya kanu ka kuna foni di anga wuli ka kuna foni di soni munu soro la malikono korot le be bani ke ka mi do kono sanga kunguru ni ndoro ko kanu maga bela jilinka ibisimla ola bi araba utukalo kletan ani kelen kuna fonia ko nasira fe kerenkeren yala bakurubawla ala mahinena honorable Soumaïla Cissé aleka parti ni obe URD ko fo abe wakati damadaman bo fem ko ni URD kirini woyo wulileno ale kunganku ko la ola sokomadena anya kanu kasika nani URD re tarikuye kasika nyofolike awye manga me femunu no fe akosika obela jelin famnya Isa Kabasiribe okunafonia John be ale bolo bi abena kana o lasilike so komadena ametaka jura ka ofeno jura ale duguye mime tenengu ale fene be mopti manabolo konna la jura ka ko ni be akile damadaman bo ube gele abakonna la ka sababu yake ma bambachi marfa jugutigu taramugu wili uka rezo konna nega juru sira ko nasira fe fem ko ni jura ka wi ube gele abakonna la ola oni jura ka dendo be na nyola soro abena kana dadu uga gele ala kaseka nyefolike ina fo bololo sanfe anya ika foni dogo kundamino na ka kenyen ni san laban nyogon dawnye kerenkeran nyala école de munu tumeka nyogon danke abe fomi ma ko BTN BT2 o kungan ko kuna fonya ula hanyo kuna fonya soro bololo sanfe ka ira ka fo kerenkeran nyala sika soka o fe no fem koni finitigila ka ani école karamo ku karla nyogona ka ko kera kiri ani woyoy ola yalmani kuna foni mo be sika kala turala wa kuna foni yerezere ni je jume ka ko kera chuko di sika soka o fe no finitigila ka ani école karamo ni nyogon chela la amena wele bla an la sigidema kabo sika soka o fe no abena kana o kuna foni ko bela jilendi awma o ko fe Amadou El Kunare alela bena ka banka sika do don kibaru konnala sori Ibrahim Diallo alebe sira benche ula ka ba abe jate mina ula soni ana bena nyogon la soro nega juru sira fe ka sika taninga sigi kuna foni di amma Bamako sira kanaula hawa danyogo ale fene wilika jo sabati ka sikena tigila mogodoma soni o kena kuna foni obelasi awma ko munekera bi arabadoena ni Alexis Kalambiri mason oma soni o fene be yira awla amedo kuna foni konna la sisani wakati boloda chugo yeni o yemetewe
nɔgɔ bena da kabala Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fɛn min samiyafɛ fiɲɛ ye o bena ci an ka marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fo ni tawudeni bɔ a la ka taa se Tɔnbɔkutu ale woroduguyanfan ma yen nɔ fɛn min tilemafɛ fiɲɛ ye o bena ci nka fiɲɛ fanga o tɛ bonya kosɛbɛ fɛn min kɔni ye gɔngɔnbulon ye o bena kɛ tawudeni ani Tɔnbɔkutu woroduguyanfan fɛ min bena kɛ sababu ye olu ka yɔrɔjan filɛlu gɛlɛya fitinin bɛ don o la wagati ni wagati ka sababuya kɛ gɔngɔnbulon ye Mali fantaw fɛ gɛlɛya fosi kɔni tɛna na don yeli la o la sanko bolodalen do bi sɔgɔmada in na kitakaw fɛ nɔ ani Buguni o la tilelanfanatɔw dunnen kɔfɛ sanko bolodalen do Sikaso marabolo kɔnɔna la Kayi Nyoro Nara Kulikoro ka taa se Joro ma fɛn kɔni ye bi wulada in na ka don su kɔnɔna la sanko bolodalen do Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la o la tilega in na fɛn min ye finteniw bolodacogo ye olu filɛ Kayikaw olu ka finteni hakɛyaw bɛ kɛ degere 33 ye Kulikoro olu ta bɛ jɔ degere 30 la fɛn min Sikasokaw ye olu ta bɛ jigin ka na 27 la Segukaw fɛ yen nɔ ani Mopti olu ka finteni hakɛya bɛ jɔ degere 32 la fɛn min ye Tɔnbɔkutu ani Gawo ye olu ta bɛ jɔ degere 38 na Kidalikaw olu ta bɛ yɛlɛn ka taa 42 la fɛn min Menaka ye olu ta bɛ kɛ degere 38 ye Tawudenikaw olu ta bɛ kɛ degere 45 ye Buguni ani Kucala tilega in na olu ka finteni hakɛya bɛ kɛ degere 29 ye fɛn min Kitakaw ye olu fɛnɛ ta bɛ kɛ 29 ye Nyoro olu ta bɛ jɔ degere 36 la Nara olu ta bɛ kɛ 35 ye Douanzan olu ta bɛ kɛ 33 ye San marabolo kɔnɔna la tilega in na finteni hakɛya bɛ kɛ degere 31 ye Banyangara olu ta bɛ kɛ 33 ye Joilakaw olu ta bɛ jɔ degere 30 la Bamako district kɔnɔna la nɔgɔ bena da kabala samiyafɛ fiɲɛ o bena ci mɛ a fiɲɛ fanga o tɛna bonya kosɛbɛ gɛlɛya fosi kɔni tɛna na don yeli la ka sababuya kɛ gɔngɔnbulonko ye sanko bolodalen do Bamako district kɔnɔna la bi tilelanfanatɔw dunnen kɔfɛ ka don su kɔnɔna la tilega in n'a finteni hakɛya o bɛ kɛ degere 30 ye Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 o tɛmɛlen ni sanga 20 ye tile bena bi Bamako n'a lamini na nɛgɛ kaɲɛ 18 o mana tɛmɛ ni sanga 53 ye ni wagati bolodacogo ye bi araba sɔgɔma ka di aw ma a kun ye maliden kelen-kelenna ka se ka u tanu bila dɔn ka daminɛ fɛn min ye Kayikaw fɛ ka taa se fo Tawudeni ma a kun ye o ye ko Ala ka bi araba tile hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma Amadu El Konare ale bɛ tɛmɛ ni don kibaru ye ne bɛ sira di ma i ka tɛmɛ ni don kibaru ye tabarikala labɛn dɔw tun bɛ sen na nka n t'aw farala ɲɔgɔn kan sa Abadi a tɛ cogo la tabarikala aw ni ce aw minnu ye malidenw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan minnu yɛrɛ fana ye an kanubaw ye ani minnu yɛrɛ kun kɔrɔtɔlen don an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni plateau sanuma in sanfɛ cogoya min na Renouveau ka sɔgɔma don kibaru kɛnɛ kana na minnu na jigiya dalen don Isa Kaba Sidibe Fanta Tomota boso local ka fara ne yɛrɛ bamankɛ Amadu El Konare kan ani maa caman bɛ minnu ye nɛgɛ baarabaw ni jaw fara ɲɔgɔn kan baw ye hali ni y'a sɔrɔ jabarani tɛ ci olu kan nka u bolo ani u senw bɛ baara la kumaso in kɔnɔ yan nɔ ani télévision soba in kɔnɔ an ka foli b'u bɛɛ ye aw y'aw bisimila nin waati in na k'a dɔn k'a fɔ nɛgɛ kaɲɛ 7 ye sanga 30 sɔrɔ Général Moussa Traoré ale Gawo gouverneur ale n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nin waati na ka fara u ka sécurité agent bɛɛ lajɛlen kana Gawo kɔrɔ Tilebiba ani Kɛɲɛka a y'aw bisimila bi sɔgɔmada in na don kibaru koti bila dagirinda la bakurubaw bɛna tali kɛ an ka jamana kɔnɔna kinga kibaruyaw la an bɛ taa Mali fan caman fɛ k'a daminɛ Kayi ka taa Gawo ka munumunu ka don Mopti ka na Jɛnɛ nin bɛɛ lajɛlen ye kibaruyabaw ye an bɛna minnu sɛlɛku meleku aw ye bi ka don Bamakɔ kɔnɔ yan Kiri Bunakun kan Kati mairie a ko ɲɛw bɛ cogo di mun b'a ko kɔnɔ surɔ Amadu Eli y'a sɔgɔ bɛɛ an bɛna kibaruyaw di aw ma bi sɔgɔmada in na Bakaricogo la maa caman tun bɛ k'a makɔnɔ a ka kisaw bɛ ɲɛjɛ an ma Ɲamanakaw ka Bakari kumana a bɔra Mankungun na a ye barodala sigi dɔ kɛ ka kuma koɲɛw kana na minnu kɔni na ni kiiri tigilamaw wulila k'u jɔ kow na yuguba kokura maa wɛrɛ dɔw fana fa fɛ a ko kɔnɔna la ninnu kɔni bɛna k'an sinsin berew ye minnu na yirituru waatiw bɛ sen na Kulikorokaw olu ka eaux et forêts maa ɲɛma n'o ye komana Bouakar Kulubali ale fana bɛ wuli ka jɔ ba la ministre de l'environnement ka yamaruya kɔnɔna la ka se ka yiri turu Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ dɔ kɛra Kankaba Kolokani ani Kulikoro an bɛna nin bɛɛ maana bi sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔna na wa ni ye anw sigilen dɛ kibaruya de bɛna jɛnsɛ a y'aw bisimila
aw ni ce aw ka kanu na biye i ka dɔn k'a fɔ araba ye an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛrɛlen fɛ an bɛ taa katikaw fɛ teliya la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ale mairie bɛɛ lajɛrɛlen nɛnkun kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kiiri bunnaw barodala kun kan a ma sɔrɔla dɔwɛrɛ fɛ min ye nafolo an ka dun malakopiyan foyi ti bɔrɔ anw de bolo bɛ sɛbɛyɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ ka jamana ka nafolo tan k'a yɛrɛ kɛ nafolo fɛn o fɛn bɛ se ka kati yiriwa ni a bɛ tɛmɛ mairie ka bolo fɛ min ye miliyɔn hakɛ min ye u b'a bɛɛ lajɛrɛlen ca salo k'a kɛ jufaro u bɛ taa mobili kuraw san n'a ye sow bɛ jɔ tɛrɛ lakika caman bɛ karatu nin kɔni ye kati mairie ka haminaw de ye a bɛ waati janbɔ kuma nɛ donna la nin plateau kelen ka ɲa an y'a sɛbɛkɔrɔ larawe a kɛra maa caman kɔnɔ ko juguya kaw don nka min tun bɛ kati an tun b'a dɔn ko min don ni wulikajɔ ma kɛ kati cogoya tiɲɛtɔ don a ma sɔrɔla k'a fɔ kati tɛ yɔrɔ denni ye lawale la ka Mali ale yɛrɛ ka taaɲɛ sabatili la n'a ma ɲa k'a fɔ ko maa sigidaladenw y'u bolo kɔrɔta dɔw ye ka se ka kɛ an kuma da ni an ka kow ɲɛnabɔbaw ye olu kɔni ma hami faso la fɔ u yɛrɛ kun na wulikajɔw kɔni sabatira min ye k'a dɔn k'a fɔ ko bɛ senna ko wɛrɛ bɛ senna bamananw b'a fɔ ko kow kɔni ma ɲaami u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ni terimaw kɛlɛla gindo bi bɔrɔtɔ a ko nasiratigɛ la maire principal yɔrɔ gɛm ale minɛna ka datugu ka fara min y'a ka danga filanan kan n'o ye Alu Badara Sangare min ɲɛsinnen wariko ma ani dugukoloko nin bɛɛ lajɛrɛlen datugura min ye k'a dɔn awa premier adjoint n'o ye Boubacar Traoré ale fana minɛna ka fara olu kan ko ninnu bɛ tali kɛ fɛn jumɛn na k'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye sɛgɛsɛgɛliw la an kɔni ye kibaruya ba fɔlɔ dɔ sɔrɔ a ko kan hali bi n'a ka bi tuguni o min bɛ tali kɛ k'a dɔn gɛlɛya min bɛ kati mairie la nafolo dunnen bɛ a mɛnna kosɛbɛ manda fɔlɔ manda fila saba fo ka se ni manda mun bɛ yen bɛɛ lajɛlen y'i ta tan ni yɛrɛkɛliw baaraw kɛ nka min ye ko waa wuli ni k'a tɔ yɛrɛ kɛ sa kiiri yɛrɛ k'a kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka minɛ caraw ka taa n'u ye o bɛ tali kɛ délibération dɔw senfɛ URD ma olu kɔni bɛ mairie kunna ni waati na n'olu ka maa ɲɛma yɔrɔ wɔlɔgɛmu ye mairie kunna ka fara Alu Badara Sangale ni bɛɛ lajɛlen URD tɔ ma u ye minnu kɔni kun kɛlen don anw ye kibaruya mun sɔrɔ mairie kɔni na fɛn caman bɛ yen u b'a don ni ɲɔgɔn cɛ maa tɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ mairie kɔnɔ ni conseiller jɔda bɛrɛ tɛ o la u kɛlen don k'olu bɛɛ lajɛlen senbɔ fɛn bɛɛ ka mairie fɛn bɛɛ ta k'a kɛ u ta ye o de kama délibération dɔw senfɛ u nana gafe dɔ bɔ gafe min na k'u y'a jateminɛ k'a fɔ terrain caman ba de bɛ buba cogoya la ani a muso n'a denw cogoya la minnu sɛbɛ u b'a la k'olu dɔw yɛrɛ poyi sisan ni ala ma baasi kɛ an bɛna a ja dɔw yira aw la sɔgɔmada in na o kɔni délibération sɛbɛnw annuleli ko kumaw senfɛ u bɛɛ lajɛlen bɔra ni ɲɔgɔn ye anw ye nin kɛ aw fana ye nin kɛ aw ye nin miliyɔn dun a y'a kɛ tan u yɛrɛ dama bɔra ni ɲɔgɔn ye fɔ kiiri tigilamaw plainte donna olu kɔni taara ko bɛ nin cogoya in na nka min ye datuguli na fɛn min bɛ sennaw ni ɲɔgɔn cɛ sisan u b'a la ka don ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn ka gindow bɔrɔtɔ tɛrɛ hakɛ mun bɛ buba cogoya la min ye k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ wɔlɔ ni a jɛw kanubaw kɔni b'a la k'o sɛbɛnw sɔgɔbɛ ka bɔ an kɔni ye ɲininkali kɛ k'a dɔn maa wɛrɛw fana na min ye buba kɛrɛfɛmaw ye olu ko olu tɛna u yɛrɛ bila fɛn minnu poyilen bɛ u fɛ olu tɛna olu labɔ ko bɛ kiiri bolo ka ban ko fɛn o fɛn bɛ ko la ko pôle économique maaw y'a bɛɛ dɔn miliyɔn hakɛ min dasilen don ni maire n'a jɛw kɛlen don k'o dun min ye maire wɛrɛ minnu bɛ yen sisan a ko tɔ bɛ cogo di ɲininiw bɛ senna bi tile yɛrɛ kɔnɔ ni baasi ma kɛ jaabi dɔw bɛna bɔ ni ala ni kira sɔnna o kibaruyaw na di aw ma ladiriya ale kɔni kɔnɔ nka nin waati na kati maabakɔrɔw n'a diinɛ ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye fɛn min o ye kati yiriwa ani kati bi kunkɔrɔta nin kumasulu kɛwale minnu bɛ danaya dara maa minnu kan olu fɛ an bɛ se ka kisi olu ma cogoya min na a ko kɔni filɛ nin ye min ma bɔ a la an b'a da aw tulo kan ladiriya kɔnɔna la o kiiri kelen nasiratigɛ la Bakaricogo la kalo 19 ale kɔni y'o kɛ kaso la a ma sɔrɔla nafolo dunko kuma dɔ senfɛ sɛnɛkɛlaw ka kɔɔri tɔnɔ dɔw n'o ye soroniw ye olu nafolo k'olu dɔw ɲɛma tununa kuma kun fɔlɔ mun fara u bɛ tali kɛ sefa wari miliyari 9 ka taa se miliyari 13 n'a ɲɔgɔnna ma o kɛra sababu ye Bakaricogo la ale minɛna ka don kaso la nka nin waati ninnu na a ye fiɲɛbɔda sɔrɔ fiɲɛbɔda mun yɛrɛ la juma dɔw welela kokura pôle économique la u kun taara fɛn jɛn na ye Bakaricogo la yɛrɛ b'olu ɲɛfɔ barodalasigi dɔw senfɛ nka an ka kumaw kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ a bɛ k'a fɔ nafolo dɔw dunnen don ko ale kɔni o caman ɲɛma tununi k'ale yɛrɛ to kaso la ko maa tɛ se k'i to kaso la cogo si la ka nafolo bɔ bange la o fana bɛ ko dɔ maanaw ni kiiri tigilamaw tulo b'u kow la ani u ɲɛ b'a la fɛn mun b'a ka ko la a na ɲɛɲini nka Maliki Jalo taara Bakaricogo la ka kunnafoni barodalasigi kɛnɛ k'a ye min fɔ an ye an k'a lamɛn.
kalo tan kɔnɔntɔn kɔni tɛmɛnen kɔ Bamakɔ kasabonba la Bakari Togola kɔni sɔnna k'i da don a minɛkun na bi APCAM ɲɛmɔgɔ kɔrɔ a kɔni m'a ɲini k'i yɛrɛ lajɛya a ye ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye baaraw yɛrɛ taabolo kan a y'a yira k'a fɔ ko a bɔra juma tɛmɛnen kiiritigɛso la min bɛ wele pôle économique et financier olu minnu kɛlen n'u ka jalakili ta ka ɲɛsin a ma. Olu mɔgɔw y'an wele komi u ma kunfa la an bɛ siran de ta olu ye PV mun ta o baara banna olu fɛ yen donc an kan ka PV signé k'a bila wa cour d'appel la k'a fɔ pour économie o ka baara banna mɔgɔ 12 min tɔgɔ donna dossier rɔ an mɔgɔ 12 bɛɛ tun bɛ donc bɛɛ y'a signé ne yɛrɛ hakili la ne kɛra signature laban ye cour d'appel bɛ taa min kɛ an b'o dɔn. Dɔgɔkun tɛmɛnen na kunnafonidi gafe dɔw y'a yira k'a fɔ ko Bakari Togola nɔ bɛ yuguruyuguruwale dɔw fɛnɛ na ni o yɛrɛ bɛ tali kɛ miliyari 18 bɛ ɲɔgɔn ko la o kasabi kɔfɔlen o kɔni bilalen don kɔɔrisɛnɛnaw dɛmɛni de kama nka Bakari Togola y'a yira k'a fɔ k'ale nɔ fosi tɛ o wari in tununi na. Ne kɔni bɛ minɛ don min na miliyari 2 ani murumuru o b'an ka compte kɔnɔ fond de soutien kɔnɔ bi mun hali ni taara relevé ta sa o b'a jira n bɛ minɛ don min na an ka miliyari 19 ani kɔka murumuru o bɛ CMT la min kuma sara o juru a daminɛ an Moribo Kɔnɛ tile la ka na Babala sisan campagne 2 la ala kulo bɛ na ni kirana da ka ya sa mɛ n bolo da kan ne minɛna k'a sɔrɔ o bɛ yen CMT mɔgɔw fana b'a sereya k'a fɔ o bɛ yen fɛn min ma don i ka fɛn min ma diɲɛ ma o bɛ dun cogo di a dunna ka ne jɔ kaso la yɔrɔ kɔnɔ a ma dun ne ɲɛna ne bɛ se ka jɔ kaso la ka wari bɔ compte la. yanni Bakari Togola ka kiiriw yɛrɛ cɛ restaurant kow kan a y'a yira k'a fɔ k'a ka danaya bɛ Mali kiiritigɛlaw kan. Maliki Jalo ale ka ɲɛfɔliw tun ye nin ye aw ye kumaw mɛn Bakari Togola a ko ni kuranɛ nana bi a b'a bolo d'a kan miliyari 10 ni hakɛ min bɛ maa min fɛn kɛ ma kɛ k'o dun a t'o ɲɛɲini teliya la waasa a kana kɛ dununi bi ja dɔw kun ka dɔw to panga woloki la k'aw lajigin hakili jigin k'a fɔ waati min na Bakari Togola tun bɛ APCAM ɲɛmaaya ani sɛnɛkɛlaw ka kɔɔri jɛkulu coopérative ma ɲɛmaaya na maa camanbaden de bɛ yen minnu tun ye Bakari Togola senkɔrɔmaw ye ni olu yɛrɛ fana coa bɛ fɛn caman na u ye usanbayiw kɛ nka nin waati in na Bakari Togola minɛnen kaso la ko ni yiriba binna badenninw min yɛlɛ a la olu caman ye boliboliw kɛ k'u dogo fo ka tila ka t'u yɛrɛ sɔɔri biro wɛrɛw kɔnɔna la kiiri maaw sɛgɛsɛgɛliw la olu ko ɲɛ gɛnɛ bɛ bɔ nin bɛɛ lajɛrɛlen la fo n'i y'a sɔrɔ kiiri kɛlɛli jɔnjɔn min fɔra nɔgɔ dɔɔnin bɛ o ko la maa an ye ɲinini dɔw k'o fana kan. A yɛrɛ k'a fɔ Bakari Togola kɛrɛfɛ maa caman bɛ yen minnu yɛrɛ tun ye nafolo yɛrɛ a manje yɛrɛ n'u bolo fila fana ye kuma ko bɛɛ lajɛlen na sɛgɛsɛgɛ jango Bakari Togola kɛlen kɔ ka kumaw daminɛ nin ye ko minnu b'a ko la terimaw m'a kɛlɛ ko gindo caman olu bɛ da kɛnɛ kan ni min bɔra ko la renouveau bɛ wuli ka jɔ kɛ k'a ɲɛɲini bonya kɔnɔ kalonji da maa na min ma min kɛ n'o ye fɔta ye o kibaruya o bɛ di ladiriya jɔnjɔn ale kɔnɔna la n'an bɔra yen nɔ. an bɛ taa politiki bunakun kan Gawokaw fɛ min ye Asuma CF fɛ Sumeli Bube Mayiga Mali ka minisiri ɲɛmakɔrɔ ale kɔni taara a bangi marabolo kɔnɔna la a ka tɔ maaw sababu la se ka taa ka ɲinan sa politiki baaraw kundunu olu kɛ min ye k'a dɔn k'a fɔ tile 4 jalen Sumeli Bube Mayiga y'o kɛ a badenw cɛla min ye k'a dɔn Gawo a n'a nɔkandugu la kɛnɛ in kana na min ye jama kɔni bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ ka na a yira Bube la an nalen don a seereya i ye ɲumanya minnu kɛ ani bɛ wulikajɔ minnu na Gawo mara kɔnɔna la yiriwa baara nasiratigɛ la an nana o bonya masegin kɛ ye o de la jama bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ ka na baaraw kunfɔlɔw daminɛna ni conférence des cadres no conférence régionale ye mun kɛra ko sabatilenba ye i n'a fɔ an ye ja minnu sɔrɔ a ko ɲɛw kan an ka ɲɛmada dɔw fɛ. Gawo mara hadamaden bolofara kurukara bɛɛ lajɛlen wulila k'i jɔ ka kɛ muso kelen den ye ka Sumeli Bube Mayiga ani a ka tɔndenw n'a jɔnɲɛw bɛɛ lajɛlen bisimila cogo ɲuman na Gawo mara kɔnɔ. Parti Asima tɔnden cɛman n'a musoman kanubaw lapasabaw ani teri jɛkulu wɛrɛ fɛn o fɛn bɛɛ Gawo marabolo cercle n'a dugumisɛnninw na u bɛɛ lajɛlen bɔra walasa ka hakilijagabaw ni ɲɔgɔn bilasira kɛ parti to ala kumaw kan. Asima bɛ cogo di Gawo a n'a lamini na wulikajɔ jumɛnw bɛna kɛ parti kuntilenna ye mun ye jamana mara taaɲɛw kan olu kɛra kuma kunfɔlɔw ye minnu sɛbɛkɔrɔ maanana conférence régionale in kɔnɔna la. Hakilifale filananw bolila jumɛn kan? Filanan an ka parti a bonyana sisan mɔgɔ caman donna kɔnɔ maire b'a la conseiller b'a la vraiment mɔgɔ ɲuman
mɔgɔ belebeleba mɔgɔ ɲuman barakama u b'a la donc an nana vraiment u fo k'u wali ɲuman dɔn. Soumaïla Boubèye Maïga n'a ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen ye maakura nalenw jigi sigi k'u tɛna foyi sɔrɔ Asima kɔnɔ bonya ani karama kɔ. U bɔra yɔrɔ min na ka na an fɛ vraiment u k'a dɔn u ka so de don parce que n'u ti danaya dan na u tɛ se ka na an ka parti la o parti ka ca mais an ye min sɔrɔ Gao région kɔnɔ an t'a dɔn ni mɔgɔ y'a sɔrɔ. Gao ni a lamini bɛ bɛɛ ni kɛlɛya wulika jɔ min na ka ɲɛsin Soumaïla Boubèye Maïga n'a ka tɔndenw ma o ye jigisigiba ye bi Gao Asima tɔndenw bolo. Gao région na an ka parti an ni mɔgɔ tɛ kuma o wala an ni mɔgɔ tɛ kuma min bɛna kɛ ala k'a yira an na a bɛ kɛ ni mogo a bɛ kɛ ni kare so ni so. Quartier ni quartier, village ni village, fraction ni fraction, commune ni commune, cercle ni cercle. Y'a faamu min bɛ min bolo wala min ye min ye an b'o ye inshallah. Hakilina ba jɔnjɔn caman taara conférence régionale in kɔnɔ mun mɛna ni kurafiyɛ Asima ta ɲɛ na yanni jamana ka kalata bolodalenw cɛ. Tabarkala honorable Aribonkan na Boubèye Maïga ale ka ɲɛfɔliw tun ye nin ye bamankan na ale min ye Asima secrétaire général ye Gao ale kɔnɔna la me kibaruya kun fɔlɔ kun cɛ a ka ladonna k'a fɔ fɛn caman bɛ min ye maa caman dabali ban kosɛbɛ o y'a jira k'a fɔ politique maa caman bɛ minnu n'u badenw yɛrɛ man di kosɛbɛ nka jatew la Boubèye bɛ yɔrɔ yɔrɔ a baden fɛn o fɛn bɛ k'a daminɛ a dɔgɔninw ni minnu y'a kɔrɔ ye u bɛɛ lajɛlen bolo bɛ ji kelen na ka se ka Boubèye dɛmɛ ni baaraw sabati o min yɛrɛ fana kɛra tanunikoba ye a jɛɲɔgɔn caman wɛrɛw fɛ minnu bɔra Mali fan wɛrɛw fɛ ka taa Gao k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ sinji a badenya ani kelenya min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ k'o bɛ maa jigi sigi ale kɔnɔna la Fanta Tɔmɔta an bɛ kibaruya kun fɔlɔw bila filanan kɔnɔna la an bɛ taa ADP Maliba fana tun bɛ Sigaso min ye Mopti Bubu ale ka kinye lahalaya minnu bɛ an bɛna kuma o kan hali ni y'a sɔrɔ IRD maa dɔ wulilen ka u k'a kɔrɔta ko u tɛ Bubu ko la u t'a la a dun ma sɔrɔla k'a fɔ Bubu kɛra IRD maa cadre dɔ ye an bɛna kuma a kan kibaruya ta ko filanan kɔnɔ. O b'a yira k'a fɔ kunnafoniyaw yakubaya n'o politiki ko ale nasira fɛ Amadu an b'i fo nin tun ye don kibaru ta ko fɔlɔ ye sisan an bɛ taga fulakɛ fan fɛ Sori Ibrahim Diallo ni labɛnw sabatira Makan Jakite Mackenzie ale ka yamaruya kɔnɔ anw ni Sori bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ.